Filɛliba cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tanuni ani walimatɔ bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ an na nin wagati la Kabala TV kan ani Kapuma Plus Boumabel page kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Bi ye lundi ye n'o ye tɛnɛndon ye septembre kalo tile 12 san 2022 comme an y'o de fɔ a ye mun n'an ye kibaruya fɛn fɛn mɛn an bɛ wuli ka se an ka mɔgɔ hakili carilenw ma pour que ka se ka na an n'u ka se ka masala o kunnafoniya ninnu kan. Bi ani Boumabel Jayara an bɛna na kuma min kan o ye sommet min bɛna kɛ sini, sommet extraordinaire min bɛna kɛ sini CEDEAO fɛ New York ani Boumabel an bɛna kuma o kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna n'an da don 46 soldats ivoiriens arrêtés au Mali olu ka libération an ye kuma minnu kan dɔ mɛn a la an bɛna na o fana ɲininkali kɛ Boubou la. Boubou i ni su. Musa n b'i fo page fɛn fɛn bɛ yan ka bɛɛ fo Kabala bɛ yan ka Plus bɛ yan Boumabel page bɛ yan Kabala ka YouTube bɛ yan Kapumali yɛrɛ fɛ ka YouTube bɛ yan Musa n bɛ foli lase aw bɛɛ ma. Diyara n ye. Musa ka n sigiɲɔgɔn fo ale de ye nin guloki in di yan n ka faso kanu kan. Sumi création ale de y'a kala Musa n bɛ foli d'a ma. Ani foli ka kan. Jalo Beauté n b'a fo kabini New York. Ani foli ka kan. Musa Shebel n bɛ bɛɛ fo suguba kɔnɔ Shebel k'a fo a bɛ jigiya min na. I ye ɲininkali na Mamadou Jawara bɛ partage la nin waati in na n ka fans club groupe tiɲɛna muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ ka bɛɛ fo ka Boumabel fan club groupe min bɛ Côte d'Ivoire Buaké n'o créera k'o fo. Musa fɛn min ye groupe WhatsApp Malika b'u fo olu fɛnɛ tɔgɔ dara n na. Musa nin bɛɛ ye groupe ye minnu sigira ka ne soutenir. Sini mun de bɛ yen sini? Maloya bɛ yen sini, kumasuli bɛ yen sini. CEDEAO y'a yira diɲɛ la, diɲɛ tigɛra CEDEAO yɛrɛ la tun. C'est que CEDEAO tun bɛ filan na mais CEDEAO yɛrɛ ka population bɛɛ tigɛra CEDEAO la. Musa ko sababuya kɛ mun ye? CEDEAO yɛrɛ ka société civile ye bataki bɔ bi ka Mali soutenir. Musa n b'a bataki bɔ k'a yir'i la. U ye bataki bɔ les organisations de la société civile ale ni fɛn min ye diaspora ye u ye bataki bɔ. Ko ka Mali ye plainte min kɛ Faransi kan ko hɔrɔn ni halala bɛɛ kan ka nin soutenir farafinna kɔnɔ. Nin ye k'a fɔ CEDEAO yɛrɛ n'a ka population tɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a y'a sɔrɔ ko ni président ninnu sigira k'u b'u ka population lamɛn u y'u ka société civile ka communiqué de. Musa u ye communiqué kɛ ka Mali ye jalaki mun ta k'a soutenir. U ko k'u bɛ min fɔ ko Nations Unies k'i hakili to a ka layidu la. Maintenir la paix et la sécurité internationale, développer entre les nations les relations amicales et réaliser la coopération internationale. Ni les Nations Unies ka mission baw. Mais Musa ko bɛ mun ye ɲini? K'a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? K'u b'u ka dɛmɛ don Mali ye nin wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin Faransi ma. Mali m'a fɔ ko Faransi ye dɔwɛrɛ dɛ, Mali ko ko Faransi yɛrɛ de ye terroriste. Filanan ye mun ye? Musa nin ye société civile les organisations de la société civile et la diaspora des 15 pays de la CEDEAO n'u ka communiqué pour soutenir notre démarche. Tandis que CEDEAO yɛrɛ président bɛ ka taa sigi ka Mali la gosi ka fɔ ko ka Mali minɛ k'a da. K'u bɛ mun ɲini u ka kuma filanan ye mun ye? Point 4. Rappelons que selon la Charte des Nations Unies, seul le Conseil de sécurité ou l'Assemblée générale de l'ONU sont habilités à traiter les litiges contentieux entre les États. Donc, ce qui offre toute légitimité ou base légale à un État de se poser en médiateur, sauf à être expressément mandaté pour cela par le Conseil des Nations Unies. Musa kuma wɛrɛ tɛ nin fɔ dɛ. Ko Conseil de sécurité ou bien Assemblée k'o de bɛ se ka kuma dugu ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a y'a sɔrɔ o Conseil de sécurité n'o Assemblée mandat de dugu de ma donc ko Sénégal ye min ye k'a k'a dabila o maloya de don. Sénégal ka wuli Nations Unies saisira fɛn min na k'a fɔ k'ale bɛ kuma ko k'o jɔ Malien de sara. Ça, c'est d'abord un communiqué des organisations des Nations Unies et des diasporas des 15 pays membres de la CEDEAO.
donc nin ye k'a fɔ CEDEAO bɛ baara min kɛ sini fu don sini sigili sommet extraordinaire don a bɛ taa kɛ New York CEDEAO ka réunion ka dɛsɛ ka ban dugu 15 kɔnɔ o de kɛlen k'an dabali yɛrɛ a ka dɛsɛ ka ban n'o tɛ laadalako la charte bɛ mun fɔ CEDEAO yɛrɛ même se a b'i kunna ko CEDEAO yɛrɛ ti sɛbɛn n'i m'i ka sariya bonya baara bɛ gɛlɛya Musa n'i yɛrɛ m'i ka propre règlement respecté baara bɛ gɛlɛya i bolo a fɔra ko ni CEDEAO bɛ sigili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ko sigili bɛ kɛ CEDEAO président yɛrɛ fɛ jɔn bɛ Embalo Sissoko ale min bɛ fɛn na ale kan ka taa k'ale fɛ yen ne y'a f'i ɲɛna ko Embalo se k'a yɛrɛ ka dugu sécuriser kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma CEDEAO mɔgɔ k'olu tɛ se ka taa possibilité tɛ yen mais hali sini CEDEAO ma sigi k'a fɔ comment Embalo bɛ dɛmɛ cogo di ka na sécurité y'a fɛ yen u ma miiri o la Musa filanan ye mun ye la conférence de Munich n'o ye Allemagne ye ko sigili dɔ kɛra Allemagne san 1885 o sigili in b'a fɔ ko o faamabaw dugu 15 de sigira ka jamanaw farafinna jamanaw tila donc ko ka o sigili de bɛ taa kɛ CEDEAO de y'o laɲini k'a fɔ ko Ala de y'olu dan k'olu di Faransi ma k'a k'a sago k'u la donc ni CEDEAO duguden kelen ye Faransi gɛn a kɛ i n'a fɔ la conférence de Munich n'o kɛra Allemagne la conférence de Berlin bɛ yan fama ne ko Munich la conférence de Berlin ko o kɔrɔ ko o kuma na Mali yɛrɛ y'o 1800 conférence dɛ o min bɛ ka boli un état démocratique ko ka to hakili lajigin ko Ala de ye Mali dan k'a di Faransi ma nin ye Embalo Sissoko ka réunion kobu kelen de ka taa Mali yɛrɛ hakili lajigin i ka n'i yɛrɛ bɔ Faransi bolo Ala de y'i dan k'i di Faransi ma conférence de Munich in b'o de fɔ ni mɔgɔw taara jɔ u b'a dun conférence de Berlin en 1885 ko ka an ka yɛrɛ fɛnw la donc o de y'a to ko diɲɛ tilala diɲɛ dugu 15 de sigi ka diɲɛ dugu ka farafinna tila ka farafinna tɔnɔmada bɛɛ y'i ta ta donc Ala y'an ka sara bɛn Faransi de ma donc Mali bɛ ka min kɛ Mali k'i yɛrɛ labɛn jɔnya kɔnɔ nin ye sini sommet sini sommet ça fait recours aussi à l'article 140 quelque 148 tu vas voir combien de Charte des Nations Unies ale b'a fɔ i miiri han rapport mun bɔra o don ka yɛrɛ k'a fɔ ko jalaki talen don ka u ka jateminɛw la o ma kuma yɛrɛ walawala de ko armée Mali ni a dɛmɛbaga dɔw bɛ yen k'olu de binna muso dɔw kan ko o kumana ale ni maa 33 min sara mais ko viol ni fɛnw kɛra malien sɔrɔsi débat bɛ baara ta don na a bɛ muso furu i bɛ fɛn bɛɛ fɔ anw jogo la fo nin kelen ye hali ninnu ta u bɛ nkalon façon min tigɛ dugu joli anw bɛ kɛlɛ in na san joli anw bɛ kɛlɛ in na san joli MINUSMA mɔgɔw de m'a minɛ alors que a bɛ fɔ MINUSMA mission na ko n'i ka na kɔnɔ da ne ni muso ma émission kɛ o don MINUSMA mɔgɔ ye kɔnɔ da a ka bɛ ka ɲini hali sisan a ma fɔlɔ MINUSMA ka mission onusienne na a bɛ fɔ a y'aw yɛrɛ minɛ k'a ka kulusijalaw minɛ. C'est pour cela, oui, la mission des Nations Unies, nous, il y a des salaires de bloquer. Nous sommes bloqués, mon ébou, donc, on va bloquer, peut-être, ça varie entre 2000, 3000, 4000 euros, 4000 dollars. Avec bloqué, il y a une mission qu'on a, il m'a mobile juruta, il m'a mobile juruta, so durma yele, il m'a konoda, il m'a tiré. Donc, ministre est konoda, n'a fini, ministre est konodé, konomunda. Muso fila tv to wala ni ala ba dinga tugum u tara ko ministre mo ka cheka la haladi ministre ko a ma so ali sisa donc ministre falen do ni mercenaires de la a 80 so abiu kuna ko Allemagne ni Angleterre nous te so abara ko so sur rebla kana Afrique mission au recrutement que agent de sécurité privé de la pour bla bla kana ministre falen do ni privé nous de la ko OK boubou donc sini sigili a bɛ tali ko kan ko Mali ka to Nations Unies ka mandat d'u ma ko fɛn min ye o kumana CEDEAO ani OTAN olu bɛna segin ka na ko ka taa civils protéger nin ye CEDEAO ka baara de ye CEDEAO de filɛ ka nin ta ta Mali ye accusation min na don c'est juste pour que ka Mali bila dingɛ kɔnɔ walasa ka fɔ bon parce que bɛɛ ye Mali deli ko Mali kana taa Nations Unies tribune ɲɛma salon yakili b'a la
Choguel on nous a laissé en plein vol. Donc, au Watikli, il fait la 77e session de l'Assemblée générale de Také, comme dit Goubema. Au Baroni Mali, Mata Mali, Davina, c'est moi. Ma France, il y a un barotien du groupe Kemeni, puis quand on combien. Donc, il y a une manière de chantage de Mali là. Il y a un tafon, il y a un tafon. Le don. Mais, Moussa, mets-toi au lit, Mali autorité, ça veut faut avoir Malien oui. Au cas de qu'on Nations Unies nous criminel tonté. Au delà de Mali qui a plainte de Nations Unies mal ko fièvre là. Mo ko ko Mali ma do amaro té Nations Unies bandé, c'est une organisation. Ou li be kelaw ibe Nations Unies mission de dugu la ka soro o dugu té soumaya. Congo, Nations Unies accusera génocide là. Burundi, Nations Unies accusera. Ouganda, Nations Unies accusera. Nations Unies ka mission accusera. Ka foko ka aramadon ka show de ka tieni ke Nations Unies accusera. Donc déjà président de Nations Unies là. À quel niveau dugu mi to ko buguri niveau dugu donc ko ne ma ko dugu quoi. Donc Nations Unies be ñonté armundi la wé Nations Unies ka mission de l'autorité ka to be sanu fri là. Ibe fem fri là. Ibta soro re ka do sa la ko trafic wo rek. Donc, Nations Unies qui met à Mali qui a plainte minimiser mouna. Parce que ni miri France ou ça y a n'engagé du dama m'envoie. Mali t'a qu'à droit. Ou là que Nations Unies qui met à n'engagé pour le faire il a pour faire. Parce que Nations Unies est réunie. France qui a fait le niveau mina. France ni miri la guerre de Biafra, plus d'1 million de personnes. Ni miri Zaïre ni Congo problème. Combien de milliers de personnes ni nana il joka France la ka avion ta kata palais bombarder ka bagbo la bo c'est ni miri o rebelu re armée to ma die kono ibina ka fo Nations Unies va ko Mali ta ka dogon na France ga mo fa c'est pour ça Nations Unies de classe on va pas ni miri ni farafina be wuli ki chesse farafina be wuli ki chesse Nations Unies ma boli ni farafina be wuli ki chesse farafina be wuli ka chesse mais France ba ni min kene ki avion ki a territoire symbole ka marfa de terrorisme Nations Unies fait à Mali là, il est français pour la fitini. Même si je suis courageux sur la France, il donne les Mali. On est pas quoi il est cobaye. Farafina ka wuli ka jɔ bu an ka ɲɛmɔgɔ minnu fana ma an kun n'olu fana ma wuli k'u jɔ a tɛ taga yɔrɔ la dɛ parce que Mali kɔni ye plainte kɔni kɛ Nations Unies na an m'a ye k'a fɔ ko Farafina président dɔ bɔra k'o ka plainte ka soutenir. Ne yɛrɛ kun bolo n ko Union européenne mɔgɔw bɛna fɔ k'u bɛ u ka participation suspend assemblée la fo Mali ka plainte ka ta en compte. Ne kun bolo ko CEDEAO membres bɛna fɔ k'u b'u ka participation suspend assemblée min bɛ ka kɛ sommet in na fo Mali ka plainte ka ta en compte. Parce que ni Union européenne jateminɛ Union européenne y'a yira anw na an ka président ninnu na ça fait k'u tɛ foyi. Tandis que Allemagne ni Italie bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko Faransi tɛ se ka taa ɲininka Mali kama parce que Faransi ye duguba de ni Faransi y'i faga Ala de y'o k'i ye o waati kelen na i bɛ jo di Union européenne mɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ ko président CEDEAO ti c'est pas c'est vraiment Faransi ye min fɔ CEDEAO ko ka tiɲɛ de don ka CEDEAO ti ça fait ka a bi kun ko masakɛ t'a kɔnɔ dugu t'a kɔnɔ k'i souverain quoi c'est que Faransi ye min fɔ ko ka droit de veto d'ale ma parce que CEDEAO de b'ale tɛgɛ kɔnɔ. Union européenne y'a yira k'a fɔ ko logique de don ça veut itimider démocratie n'a pas arrêté Mali ye quoi. Enfin CEDEAO ye quoi parce que n'a fɔra ko démocratie c'est la souveraineté d'abord n'a fɔra démocratie c'est le droit de l'homme n'a fɔra démocratie c'est le respect mutuel donc CEDEAO yɛrɛ yɛrɛ ka k'ale tɛ dugu de tɛ e k'i miiri CEDEAO de ka yɛrɛ ka déporter ka taa Afrique tɛ dɛ Afrique continent yɛrɛ tɛ dɛ fo diɲɛ dugu wɛrɛ jamana wɛrɛ kan ka taa a yɛrɛ balima n'a sinjiw sanctionner Mali ni Guinée ka taa dako olu sanctionner parce que olu ma Faransi sago kɛ. Est-ce que an bɛ se k'an sigi n'a ye ko nin sanction an bɛna sanction u bɛ résolution min ta u bɛ taa da assemblée de ɲɛkɔrɔ duguw bɛ yen qui sont très humanitaires o duguw bɛ yen hɔrɔnw bɛ yen adamadenyaw bɛ yen diɲɛ dugu bɛɛ tɔgɔ min Faransi kɔni ye Musa ne bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna Ala yɛrɛ de ye Europe barika ban Ala ka waati de sera quoi Musa e k'a bila i kun na u jigi tun bɛ courant min fana kan ni gaz min kan Russie fana Ukraine yɛrɛ centrale nucléaire bɛɛ bombardé olu k'a bɛɛ ci fo ka sini donc Europe bɛna taa balo di an y'a mɛn ko Poutine fana ko k'a bɛna n'a ka robinet fermé fɛn bɛɛ bon n bɛna min ɲɛf'i la saya Imam Imran i bɛ taa ka video ta k'a bɛna Alimami dɔ de don a kumana Europe kan quoi a ko marifa tɛ ci Europe bombe tɛna ci Europe foyi tɛna ci Europe
ko Europe yɛrɛ bɛna gɛlɛya min sɔrɔ gaz ko ni pétrole ko ni fɛn ko la ko Europe de bɛna marifa ta ka ɲɔgɔn faga daminɛ c'est pour ça ne bɛ fɛ Mali ka ko sugu bɛɛ ka diaspora ka fɛɛrɛ bɛɛ ka diaspora protéger parce que mɔgɔw sigi kuma sera ka bɔ Europe Europe bɛ ka gɛlɛya bi ka se degré ma an bɛ se décembre ma waati min na i bɛna taa mɔgɔw de dayɛlɛ k'u su ta parce que nɛnɛ bɛna mɔgɔw ja gaz bɛna jɔ chauffage tɛ sokɔnɔnaw la courant tɛgɛ de bɛ ka na ni Europe usines bɛna fermer baaraw bɛna kɛ chômage bɛna créer fan bɛɛ fɛ Musa est-ce b'a kalama buna hadamadenw bɛna wuli ka taama daminɛ ka grève kɛ i n'a fɔ min ɲɔgɔn ye farafinna sɔrɔ ka wuli k'i ka président gɛn ka bɔ labɔ Europe duguw bɛna kɛ ten Russie ye centrale ninnu bombardé kunna sini Moldavie courant tigɛra 30% du territoire de Moldavie est-ce que b'a kalama courant tigɛra bɛɛ donc européen k'u jigi bɛ Ukraine ko centrale dɔ de kan n'a bɛ se ka courant dɔ ni d'olu ma Musa o fɛnɛ est-ce que b'a kalama centrale bɛɛ gosira o bɛna bɛɛ gosi donc an bɛ min f'i ɲɛna sisan gɛlɛya dan de ye nin dugu ninnu ta ye gɛlɛya dan de ye Europe ta ye Europe yɛrɛ bɛna yɛlɛ Mali yɛrɛ ni dugu ninnu bɛɛ kɔ sɔɔni tourisme bɛna nɔgɔya san décembre gansan o bɛ bɛn hiver ma o bɛ ɲinɛ an kɔ u bɛ ɲinɛ an kɔ u yɛrɛ ka problème u yɛrɛ bɛ ɲinɛ an kɔ u bɛ ka problème na voilà ayiwa buru hali bi an bɛ to an ka ɲininkali fɔlɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Mali kɔni a ye damakasi sɛbɛn don komi an bɔra ka kuma ye cogo min na conseil de sécurité la olu m'o ta ba la CEDEAO fɛnɛ bɛna taga nin kuma fɛnɛ kɛ tuguni o bɛ se k'o fɛnɛ ta ba la tuguni o tɛ se k'o ta ba la o parce que olu tɛna se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw kan mandat foyi tɛna se ka di mɔgɔ si ma o kuma MINUSMA ka mandat bɛ kɛ mandat fila ye e bɛ se ka mandat jumɛn di MINUSMA bɛ yen déjà o ma se ka civil protéger c'est que CEDEAO yɛrɛ ka euro in nafa t'a la euro in filɛ nin ye k'a yira ko sini euro ko c'est Russie de f'u ye quoi sini euro in nafa foyi t'a la fɔlɔ ye mun ye CEDEAO ka euro na France bɛ taa mun ɲini la France est invitée CEDEAO tɛ ko France est invitée bon a bi kunna donc CEDEAO tɛ 15 pays bilen CEDEAO est 16 pays France yɛrɛ invité len don CEDEAO ka euro na sini e bɛ se ka nin faamu cogo di est-ce que e bɛ se ka nin faamu cogo di ko réunion jumɛn bɛ se ka kɛ CEDEAO bolo min qui est déjà co-présidé par encore les puissances coloniales est-ce que b'a kɛ ko fɛn bɛ b'o la quoi depuis o yɔrɔ yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ to tigiw yɛrɛ bɛɛ ko k'u tɛ nin ko in na parce que CEDEAO yɛrɛ m'a yɛrɛ bonya donc nous savons les résolutions foyi ye sini k'u bɛ taa chantage kɛ Mali la c'est la raison pour laquelle le premier ministre b'a fɔ i ka kuma la Musa ko Mali b'a ka plainte poursuivre jusqu'au bout wa plainte kura wɛrɛ révélation kura wɛrɛ sɔrɔ la dɛ révélation 4 fɛnɛ kura sɔrɔ la France tigɛ bɛ bɔrɔ kɔnɔ ka fara kɔrɔlen kan kura wɛrɛw sɔrɔ la wa Afrique dugu fila de b'o la olu sidilen don o fɛnɛ la France ni dafɛ dugu minnu bɛnna an ye plaque immatriculation sɔrɔ yali yɛrɛ yɛlɛ mobili dɔ kɔnɔ an dafɛ dugu dɔ immatriculation b'o la yali yɛrɛ yɛrɛ dɔ kɔnɔ Amadou Funfa yɛrɛ dɔ kɔnɔ an yɛrɛ ka an dafɛ dugu dɔ immatriculation yera k'a ta radar fɛ k'a ta k'a bonya an dafɛ dugu dɔ o de y'a to dugu bɛɛ kelen bɛ k'i interposer Mali kana bɔ ni prévu ye il y a plein de pays membres de la CEDEAO mun farala France ka Mali dafi fɔ ne de y'o f'i ye CEDEAO dugu caman o de y'a to CEDEAO bɛ kɛ yɛrɛ CEDEAO ko banna koyi Musa ne bɛna kuma kelen f'i ɲɛna ala ma dugu min ala tɛ se i dilanbaga i tɛ se a fɛ barika bɛ mɔgɔ min na ka tɛmɛ kan i tɛ se a la Guinée ni Mali de ye CEDEAO créé Guinée ni Mali de ye Manden créé l'Empire du Mali créé Guinée ni Mali c'est les deux pays héritiers de l'Empire du Mali ala tɛ se ka ala tɛ sɔn abada se min bɛ ala ye ala tɛ sɔn abada k'a fɔ ko Manden tiɲɛ tabaga fila n'o ye Guinée ni Mali ye ko ala bɛ CEDEAO dugu so la CEDEAO kala de CEDEAO ko de banna pewu ala ye barika bɔ CEDEAO kɔ n'a ɲɛ la Guinée ni Mali olu de c'est les deux héritiers de l'Empire du Mali CEDEAO dun bɔra Empire du Mali de la ni CEDEAO ka fanga bɛ boli min Sénégal Sierra Leone Côte d'Ivoire Burkina Mali Libéria Guinée donc olu ka bɔ k'a fɔ ko CEDEAO dɔ ko sous-région dɔ créera o la ko dugu fila de ka dɔ bɔ nɔgɔ la k'a bɛ hɔrɔnya ni matigidenw ka sira ta walahi ala ye barika bɔ CEDEAO kɔnɔ à partir de cet instant i b'i sigi b'a la CEDEAO tɛ kɛ foyi ye c'est fini ça. Ok ayi an b'a ɲini an filɛbagaw fɛ hali bi a ye continuer ka video ninnu partager a ka kɛri bila kosɛbɛ parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ faransi ko kɛlɛ kɔnɔna kɔni surtout makɔrɔ yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'u bɛna na réseau k'u bɛna na u ka communication falen bon k'u bɛna communication tagabolo falen ko parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen réseau sanfɛ sisan k'olu ma nɔgɔ marifa bɛ yen nɔ olu fana ye da marifa ye an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ don an ka thème filanan kɔnɔ bugu an y'a ye k'a fɔ Mali kɔni ye Ivoirien ka soldat dɔ minɛ an fɛ yan nɔ depuis le 10 juillet ka da sababuya caman kan kiiri bi justice ka bolo kan an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ
saba o bilala a ko kunna n'o ye muso saba ye k'a fɔ ko à titre humanitaire olu muso bilala mais an bɛ ka kunnafoniya dɔ mɛn tuguni k'a fɔ ko 46 ninnu k'olu fana ka bilali conditionné don k'a fɔ an ka mɔgɔ minnu bolilen don ka t'u daga Alasani yɛrɛ fɛ yen nɔ yala i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan Musa problème kelen bɛ Mali la ka kunnafoni la o problème de bɛ Mali la c'est pour cela Mali journaliste bɛ ka baga vidéoman ma vidéoman ka di population ka tɛmɛ Musa ne ka dépresse bɛ n bolo ne ye journaliste awɔ ne ka dépresse bi mais fanga dɔn k'a fɔ n'i y'i ka kunnafoni ta k'a k'i sago ye a b'i kunna ko mɔgɔ dɔ b'i dɛmɛ i ka baara kɔnɔ makɔrɔma Mali presse fɔ ayi parce que a b'a dɔn k'a fɔ presse jɔda foyi Mali presse ma joué foyi kɛ Mali ka fɛn na makɔrɔma kuma Mali radio kan a ma kuma Mali télé kan a ma kuma ORTM kan RFI de bɛ taa ka taa information ta ORTM ɲɛkɔrɔ RFI de bɛ wuli ka taa dugu wɛrɛ mɔgɔw ka interview kɛ ORTM sigilen bɛ makɔrɔma kuma ORTM kan makɔrɔ kumana vidéoman de kan minnu ye Mali ta k'a yaga donc makɔrɔ b'a dɔn min don communication a nana sira o sira fɛ communication ye communication de ne kun bolo yɛrɛ ko Mali yɛrɛ presse les presses locales du Mali u kun ka bɔ taabolo yɛrɛ yɛlɛma Mali gɛlɛya kan mais hali bi i bɛ journal kɔnɔna la i bɛ taa jamana lagositɔ article de sɔrɔ yen i bɛ taa article de sɔrɔ yen ka jamana dafiri ka jamana lagosi est ce que bi an b'o wagati la o tandis que RFI ni France bɛ ka galon tigɛ ka da anw na aw de kan ka taa témoignage ɲɛnamaw ta ka na ni révélation ye mais wagati kelen an ka presse de b'a la ka don sira wɛrɛ fɛ o de tun makɔrɔ ye vidéoman ta awɔ a ko ten ko minnu bɛ réseau kan mais min ye fina i ka bi kunna Musa ne bɛ to k'a baro f'i na awɔ m'a f'i na maliyɛnw b'a fɔ ko mun na ko Mali tɛ bɔ CEDEAO la ne k'i ma n ko makɔrɔ n ko Asimi ka baara ye dɔɔni baara de Asimi ka baara Asimi bɛ baara kɛ ni hakili de CEDEAO de ye Mali sanctionné CEDEAO de ye embargo kɛ Mali kan CEDEAO de ye gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ CEDEAO de binna Mali kan CEDEAO de bɔra tun ka tila ka janfa ta ka Mali sɛgɛrɛ CEDEAO yɛrɛ ye min da Mali kan hali Faransi m'a da Mali hali terroristes m'a da Mali kan CEDEAO ye min da Mali kan bon n bɛ quelques mois di ma Mali bɛ bɔ CEDEAO la Asimi ye prévu de sɔrɔ a bolo après ce sommet là foyi tɛ Asimi to CEDEAO la tun a fɔ ne y'o f'i ye yɔrɔ maliyɛnw b'a fɔ Asimi bɔ CEDEAO la ni Asimi ko k'a bɛ bɔ CEDEAO la k'a sɔrɔ ko dɔ ma kɛ u tun bɛ tila k'a fɔ ko non Asimi bɛ k'i yɛrɛ fermer diɲɛ bɛɛ la mais tɔn min b'a la kuma bɛɛ k'e dafiri a bɛ k'i minɛ k'i ka kɛlɛ la sen kɔfɛ i bɛ mun de ɲini o la donc ni Asimi tatɔ de brique la sisan le nouveau pôle quoi la bipolarisation yɔrɔ bloc fila de tun bɛ yen le nouveau bloc là qui vient d'être créé ni anw tatɔ de y'o la i bɛ à partir de demain i b'a sɛbɛn i b'a bila le Mali va engager le processus de retrait de la CEDEAO. O bloc wɛrɛ jumɛn ne Russie ni Chine bɛ bloc min na. Voilà Russie ni Chine bɛ bloc min na. An bɛ t'o la. An bɛ t'o la. An ka wariko ni fɛnko ni y'a bɛɛ. C'est que Asimi est très intelligent et stratège. Asimi b'a dɔn fiɲɛ CEDEAO bɛ posture min kɔnɔ n'ale ma 46 éléments in bila n'a ye Faransi kɛ CEDEAO b'ale minɛ k'a b'a di Faransi ma. Donc a bɛ opportunité o bɛ jo di maliyɛnw ma ale Asimi yɛrɛ b'a ka population suit a bɛ bɔ CEDEAO la. mais ni Asimi kun ye nin kɛ ni bi cɛ CEDEAO kuma fɔ ko non ko elle est prête Macky Sall mana k'a fɔ ko CEDEAO ni Européen labɛn n'o ka Mali accompagner a labanna mun ma olu tɛ Mali coron bi yan Macky Sall bɔra ka discours mun kalan e kɔni y'a ye yɔrɔ ni nin kɛra e ye ko i tɛ nin jeune ninnu filɛ k'i t'u ka jamana kanu dɔn ko f'i ka gɛrɛ o la Macky Sall m'a fɔ yan bon bi Macky Sall ninnu de tɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali coron wa bon c'est des discours créés c'est des discours fantaisistes tiɲɛ t'a kɔnɔ bon nin de sen fɛ Asimi bɛna a ka plein pouvoir ta san ka Mali retirer ka bɔ CEDEAO la parce que raison tɛ Mali bolo a ye nɛgɛjɛ sanitale la mɔgɔw kumana ka kuma a ma foyi fɔ fo aw kelen ka sariya dɔgɔya ka dɔgɔya n'i kun k'i bɛ kɔn ka fɔ maliyɛnw ma k'u ka sabali CEDEAO bɛ ko dɔ kɛ Mali bɛ bɔ a la min na u kuma ko non an y'a fɔ tan maliyɛnw jo don mais Asimi ye faama de n'a bɛ fɛn min kɛ ale y'aw ɲɛmɔgɔ de ye n'a bɛ fɛn min kɛ a bɛ daluya de ɲini bon daluya sɔrɔla dɛ nin ye Mali tatɔ ni Mali bɔra CEDEAO la a bɛ bɔ UEMOA la biriki kɔnɔna la dugu fila de sɔrɔ n'o ka Mali wari ko bɛɛ latigɛ ka tila k'a garanti ta ka na siga Chine ni Russie Algérie i ye garanti fana di wari dilanni n'a fɛn bɛɛ ayiwa ko wari kɔni ko awa sirila ka ban les 5 premières années ni Mali y'a ka monnaie émission kɛ Algérie jɔlen n'a fɛn caman kɔrɔ dugu fila de b'a nɔfɛ n tɛna dugu filanan tɔgɔ f'i min ka bɛ n'o ka Mali monnaie dilan k'a fɛn bɛɛ kɛ a garanti minnu bɛ yen dugu fila in jɔkɔrɔ
Donc, maintenant qu'on ramène que, on m'a fait non, vidéo nous y a aya donc a fo CEDEAO be Mali turu, Mali be yɛrɛ ta bɔ nin ye sini de y'a yira k'a fɔ Mali bɛ ka hakilina mun ta. Mali yɛrɛ bi i sama ka bɔ CEDEAO la. I bɛna réunion mɛn. Voilà. Ok, bon, hali bi an tɛ bɔ o kɔnɔ dɛ parce que n ye question dɔ posé kunna komi i fɛn fɛn. N y'a f'i ye k'a fɔ n ko a bɛ ka fɔ ko 46 militaires ivoiriens k'olu ka bilali tɛnkunnen don. Ne y'a fɛ kuma jaabi la n ko o tɛ ɲɔgɔn ye sa la n ko communiqué min kɛra. Ablaye yala mais kunnafonidila dɔw bɛ mɔgɔ kumakan yɛlɛma de quoi. Premier ministre bɔra ka kuma dɛ a ko yan'a k'a fɔ k'a b'a fɔ ko Mali ka 46 personnes bila a y'a fɔ Côte d'Ivoire de fana ko Mali yɛrɛ ka mɔgɔ mun mandat mun bɔlen don e ko k'i ni mɔgɔ ye kelen ye o tigilamɔgɔ ka mandat bɔlen don mɔgɔ dɔ ye faso wari anw fɛ mɔgɔ dɔ ye faso wari dun o mɔgɔ bɛ e bolo Musa a fɔra k'e k'o di ka na e m'o di e tila ka fɔ tigilamɔgɔ ma ko e n'o ye kelen fo k'i ka mɔgɔ dɔ bila min ni marifa na dɔw dun na an ka wari taara anw fɛ anw ka kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ wari dɔw tununa ninnu tɔgɔ b'a la. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka o ça veut dire que ɲangati min talen don k'u sɛgɛrɛ ça veut dire o tun tɛ tiɲɛ ou bien duti b'o la. Non duti t'o la. N'u bilala nin condition na est ce que duti tɛna sɔrɔ o la. K'a jɔn bila nin condition na. Ka u échanger ninnu na. Échange ma fɔ. Échange ne c'est a kana fɔ sa échange ma fɔ premier ministre fɛ sa. A ma fɔ. A ko yanni parce que Mali ye condition saba de ɲini Alassane fɛ. Awɔ. Côte d'Ivoire tɛ dɛ Alassane fɛ. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i ka bɔ k'i jɔ a la filanan ye mun ye i k'an dɛmɛ i kana i ka dugu lase mɔgɔ ma maa minnu bɛ ka don Mali kunnafoniba de bɛ Mali bolo Alassane kan Mali tɛ kuma la kunfɛ koyi Maliens ka ɲininkali kɛ ka Alassane ɲininka ko mercenaires minnu nana Mali kɔnɔna la k'u ka opération financière ko jɔn de y'a financé c'est pas l'État ivoirien c'est pas ni la France ni l'État ivoirien mais Maliens k'u yɛrɛ ɲininka kuma na jɔn de ka avion ninnu avion ka vol jɔn de y'a calibrer jɔn de y'a fɛn sara avion min bɔra ka na avion in frais jɔn de y'a wari sara mais le Mali a toutes les informations o ye kelen ye filanan ye mun ye mɔgɔ ninnu ka entretien an'u ye donko dama min kɛ Mali kɔnɔ jɔn de y'a opération wari sara Moussa il y a 3 milliards il y a 3 délinquants financiers minnu ye Mali wari suɲɛ u saba ka wari faralen ɲɔgɔn kan ça fait 615 milliards min bɛ à l'étranger a bɛ se ka guerre tenue pendant 3 ans u bɛ se ka mercenaires tenue Mali kɔnɔ e bolo ko n ko tubabu b'i nɛgɛ de k'i labɔ bi Mali ma fɔ ko ka ninnu di yan ni ne kɛra ninnu ye n bɛna n ka jamana kɔnɔ ka na caution di k'a fɔ justice ma n bɛ jɛnɛ ka avec billahi Assimi mɔgɔ min a bɛ hinɛ u la tubabu bɛ ninnu ka wari dun k'a ban ka tila k'u gɛn k'u la o ma kɛ Bokassa la san 21 ou san 30 ka tila ka Bokassa la bila a ma kɛ yan bon ni ninnu bɛ se u kana jamana kɔnɔ u ka caution sara u ka jamana in wari an'u ka immeuble minnu bɛ ka dɔ bɔ a la pôle économique ye immeuble bɛɛ saisi pôle économique VOT fɛn fɛn kun ka feere pôle économique y'a bɛɛ jɔ fo professionnel tila ka communiqué kɛ ko mɔgɔ n'i yɛlɛ mobili ninnu sanni na donc hali u ka action minnu bɛ banques la u y'a bɛɛ confisqué u ka action minnu bɛ sociétés la n tɛna société tɔgɔ f'i ɲɛna il y a plus de 36 sociétés a bɛɛ action détenues de par ces gens an ka mɔgɔ dɔw bɛ kɔfɛ n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ an ka mɔgɔ dɔw bɛ kɔfɛ olu de kelen don k'a fɛnɛ n ma bulu sen ni fɛn ninnu fɔ dɛ an ka mɔgɔ dɔw bɛ kɔfɛ tɔgɔfɔli tɛ yan mɔgɔ kana n ka kuma yɛlɛma donc u ye jamana bin ye u ye marché bin ka fɛnw bin u tila ka banque caman ta otage la Mali y'a bɛɛ tigɛ i sigi Mali san wɛrɛ Mali tɛ bila wari bɔ mankan na o école ka problème ni fɛn ninnu n'i ye nin wari détourné ninnu lasegin Maliens ka wari ma bɔ a bien minnu bɛ ka fɛn n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan c'est plus de 1000 milliards foro minnu bɛ ka saisi so minnu bɛ ka saisi entreprise la u ka action minnu bɛ wariw ni fɛnw bɛ faamu na ni jamana ye prix sɔrɔ a kan mais n ko service de renseignement y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali va recouvrer plus de 1000 milliards hali n'u ma na hali ni mɔgɔ ma na yɛrɛ mais Moussa yanni ka taa vivre difficilement à l'extérieur ailleurs i ka segin ka na i ka caution di ka jamana ma ka vivre tubabu bɛ ninnu utiliser k'u ka wari dun k'a ban ka tila ka impôt ni taxe tigɛ ka bila ka tila k'u gɛn k'u lasegin san tan duuru i bɛ sigi b'a lajɛ ninnu bolo bɛ ban u bɛ tila ka Karim ninnu gɛn ka taa n'u ye tubabu bɛ nin k'i la o président mana ɲagami kɛ président den président muso président somɔgɔ tubabu b'i la don k'i ka wari utiliser k'a utiliser o dugukolo sanfɛ fo k'a ban ka tila k'i gɛn k'i lasegin ni Karim bɛ an ka conseil mɛn Karim ka weleli kɛ Assimi fɛ yen a kan na accusation jumɛn bɛ n contrôle la n bɛ n ka caution sara n bɛ to jamana kɔnɔ n fa jamana de don n ye min kɛ walahi Maliens bɛ yafa ma n kala Ala la o k'aw sago to Alassane Dramane ninnu u ka wari utiliser k'a don manamana fɛnw ni crypto ka taa la CEDEAO président ba ninnu bɛ ka wari dun fo k'a ban i sigi k'a lajɛ
amari ba sarani wari dɔ ye ko ye Karim ka wari o kuma mana yɔrɔ ɲɛma sɔrɔ wari ko ma bon u b'a nɛgɛ ka wari ninnu placer ka fɛn tubabu ni système français fila ka jugu i ka wari i b'a utiliser olu fɛ impôt taxe u b'a bɛɛ utiliser k'a ban n'i ka sɔrɔ k'i di ka jamana ma i tɛ mɛn o n'i bolo kɔnɔ o b'i bila donc Karim ninnu ka weleli kɛ u k'a sigi wele u ka sigi maliyɛn b'i yafa maliyɛn bɛ hinɛ caution u k'a di u kan ka minnu lasigi u k'o lasigi wari tɔ ye min ye u ka baara kɛ u k'a sara Musa laban b'o la i bɛ balo i ni den i ni muso i ni teri u ka protection bɛ assuré walahi n bɛ n kale transition faama ninnu tɛ mɔgɔ jugu ye u b'a kɛ mais u bɛ to tubabu ninnu ka bolo kan makɔrɔni ninnu garder k'u ka wari bɛɛ utiliser France immeuble ni fɛnw na ani action na ani France casino la k'u bila projet la k'a bɛɛ ban pewu ka k'u kɛ k'u bila b'i sigi i bɛ tila k'a ye ayiwa ok bobo an ka jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la ni ɲininkali damadɔni de kun b'an bolo ka tɛnku i la ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ka fara a kan Musa Mali dɔnnibaaw ye danga don sini ma ani dɔnnibaa caman y'an wele sini Ala ye CEDEAO danga sini Ala ye CEDEAO bafoué wa sini de à partir de sini Ala tɛ lafiya jigin CEDEAO dugu wa CEDEAO bɛ segin ka na 1974 ani 1989 la yɔrɔ CEDEAO dugu président bɛɛ tun ye sɔrɔsiw de ye fan bɛɛ minɛ wa CEDEAO population mina wuli ka révolution kɛ après 2000 i b'i sigi b'a lajɛ an ka dɔnnikɛlaw ye weleli kɛ ka kuma ban Ala ye CEDEAO danga à partir de 2000 Ala ye danga jigin CEDEAO kan bon foyi tɛ bɔ CEDEAO ko la sini tuguni ni fɛn tɛ wa sini réunion tɛ kɛ foyi foyi an ka da ka sunɔgɔ a y'aw da ka sunɔgɔ ko fɛn ma kɛ a y'aw da ka lɔgɔ ŋunikala mɔden foyi tɛ yen wa 46 personnes tɛ bila a bɛ justice ka bolo kan wa fɛnɛ farasi association bɛ taa f'a dan an tɛ segin an kɔ foyi la ne y'o f'i ɲɛna i bɛ hakili to o la voilà ayiwa ka foli kɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ka ja ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw se ka bɔ a kalama cogo min an b'a fo dan tɛ foli min na Kabala TV a abonné bɛɛ lajɛlen ka taa se Cap Mali Plus ma Boub Mabel page officielle an b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na k'a fɔ k'an ye min sɔrɔ ka da a tulo kan bi o de ye nin ye a k'an bɛn sini inshallah